n'a fɔra ko denkɛ kelen de b'an bolo hali sisan a ma baara sɔrɔ ne jɔrɔlen don Madu ta la koyi Ala k'a ɲɛ k'a di a ye ne kamana gan koyi nse Sanogo e wulila Madu dalen don a ma wuli fɔlɔ awɔ denkɛ kamalen kɔrɔ bɛ mɔgɔw bolo halisa 11h e dalen don sunɔgɔ la ne ye n ka pasɔn ta ka muso furu ka d'i ma i ka se ka changer mais halisa o ko kelen Madu i fa b'i wele i fa b'i wele dɛ a b'i n'a fɔ i fa diminen don dɛ mais n'a ko fɛn o fɛn i kana kuma i fa de don awɔ n y'a mɛn n bɛna awɔ ko bɛ ka dama tɛmɛ o tɛ kɔlɔkɔlɔ la ni ne sara kan ka du to tan dɔrɔn a cɛ man ɲi Jaratu n y'a faamu Jaratu Maru ka ko a bɛ ka dama tɛmɛ dɛ ne tɛ tiɲɛ ta bagan na fɔlɔ dɛ ne ka pension kelen de jɔlen don ni du bɛɛ ni heure ka Maru sɔrɔ sunɔgɔ la 11h an bɛna an jigi da jɔn kan bi muso furula ka di Maru ma pour que a ka changer ko sisan ale ye diɲɛ ko bɛɛ to kalan in de ma ko diplôme min bolo diplôme b'i bolo n'i ma baara sɔrɔ kɛnyɛrɛye bɛ yen taa métier dɔ kɛ fɔlɔ mɔgɔ bɛ Ala bɔ fan dɔn wa Sanogo ko bɛɛ ni wagati de don kalan ni baara tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la koyi ne y'an cɛsiri a bɛ Ala bolo i y'a faamuya a tɛ se ka to tan waliden de bɛ Maru bolo ne ka pension de jɔlen don ni du ye bi ni ne tɛ yen dun ma ni sɔgɔma Maru Maru a kɛra cogo di a kɛra cogo di 11h halisa i bɛ sunɔgɔ la Maru mun e tɛ fɛ ka changer wa Maru du lajɛ ne ye n ka baara kɛ Maru fo ka na retraite ta ka muso furu ka d'e ma Maru or que e ka changer Maru ɲɛjɔyɔrɔ wɛrɛ foyi t'an na n'e tɛ mais tɔw ta wagati baarayɔrɔ la o bɛ sɔrɔ sunɔgɔ la so kɔnɔ Maru i muso yɛrɛ tɛ bonya da e kan nin du kɔnɔ parce que a b'a fɔ k'i fa de jɔlen don ni du ye Maru e bɛna n dabila san jumɛn ma ko kan n taara dusu don yɔrɔ dɔ la bon i b'a dɔn ni mɔgɔ tɛ ɲɛfɛ baara sɔrɔli ma nɔgɔn sinon n bɛ k'a ɲɛɲini o Ala sɔnna ma a ɲɛ bɛ sɔrɔ o bɔ Dina fana ma wuli ne y'a bɛɛ fɔ Sanogo ye ale taara dɔgɔtɔrɔso la komi a bɛ to ka rendez-vous quoi a ka rendez-vous a taara ka rendez-vous la Maru n'i ma changer a man ɲi tan dɛ ne kɔni ɲɛ bɛ ko min na tan tɔ a man ɲi ne si bɛ ka janfa Maru i ba lajɛ Maru ne kɔni y'o de f'i ye o de tun bɛ ne bolo ka f'i ye n bɛna n terikɛ fo Jaratu
a tɛ i b'a fɔ ko juguya don ne den ne ye Maru ye ni ne ye fɛn o fɛn kɛ Maru la ne y'a kɛ n yɛrɛ de la quoi hali ni Maru kanu bɛ ne la mais ni ne ma sira dɔ yira Maru la a ka ɲi ka taabolo min faamu diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'an sara kan dɔn a bɛ kɛ cogo di si janfana ne tɛ baara la bilen retraite min bɛ ta o de bɛ kɛ ka du balo ni heure bɛ Maru sɔrɔ sunɔgɔ la halisa o dɔrɔn de kun don sinon juguya tɛ i bɛ se ka wuli ka t'i ka baara la fɔlɔ n bɛna fɔlɔ n bɛ taa Samakɛ fɛ yen ci la ka na Cementerke hal dorma mugate ko ngate sigi kote gu me duna na divina na telefon dorma che iti ganya tada bla fana donc faut pas tanga geren wartu ko non na am kondo kew walla ci suno debbi du jara ne rete ameda ne nga falo walla i mano ko che ouais jabi chogodi alhamdulillah chawsa che awara du force oui walla doni o patale na no gummen che awara du gonni ah che ya ta do no yo sani di awara du che barateu bari abane ma se afula no walla merci afala walla baru gonni che an yoro sigle mete ko kuma de la ngache ya walla se Stone do kan so ne itil menga fanda jura nere kan acha tu gon me no re ango minani ango balu ba fa no desra go dafa gon ai ami maru kono nari nana ngache nare serega ato dafa ge baru gon to maru kumare pane usse अपन dafa re acha baru me se go ka mo ngati ko do panao wa gon a de bure gam sun ngelen furu aide no point girana re aide maru ba musofuru maru ba bara dora ko maru musofuru kan fone sa a to godi tanto o wa ore jana ga furu ga trahison ene la quoi ai on tere maru fade muso yini kadi madu ma kan fone maka sebere fuye sono maru ba jamaliani kol wuli ni kun ngene la ga sa che jale xere musofuru ara afaga barake labore kan afaga barake len tona sigle morila andu maro ni fanda na dongo do abi malo doro fal ga ne to sugula ne sa maru klan wala maru sa munike ilmu mo pa atsa fore ne sa miyo ma ora ay ache aga ti mi ne la o bene wa do shi masa ko wala ay me on daten no ne gordon era dama ka kodo suno nga muni benna de lexo era dama fara nyonga minga drodon yi on hak maten no wa ya ra bayna fo maruta ay che mama to ne suno mboro ni ma na dana maru ko ni Jamais. kaize che maru Sinali. wa to maru ko ka Wajo.
Atori. Awa. Cɛ i fɛ ci n ka sigi dɛ. An ka se ka te. Ouais, cɛ ma se ka sigi fɔlɔ wallahi. Cɛ patron an bɛ k'e de ɲɛ filɛ o. Ma. Cɛ a kana yɛlɛnna sa. Mun bɛ ne kɛ patron ye? A kana yɛlɛnna. Ne yɛrɛ bolo n ko ne bɛna te dɔ sɔrɔ aw bolo yan nɔ ka o min. Kabini dugu jɛra ne yɛrɛ ma te min. Yɔrɔ bi anw tile 3 de wallahi ma te min fɔlɔ. Tile 3? Wallahi mɛ ka sɛbɛn foyi tɛ wallahi. O tuma e bɛ parantiya min na hali sisan e ma ɲɛ sɔrɔ o la. Tiɲɛ ka cɛ. An tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la tuguni ka cɛ jamana jalen don. Ne yɛrɛ bolo n ko ne kelen de don. Donc gɛlɛya in bɛɛ b'aw fana kan. N'a fɔra ko n'i ye kalan kɛ denmisɛnninw ma u b'a fɔ ko i ka kalan kɛ i ka kalan kɛ i bɛ kalan kɛ ka tila kalan na baara sɔrɔli o de baara ye. A fɔ an bɛna to ta. N'an bɛ fili kalanko dɔrɔn tɛ référence ye. Diɲɛlatigɛ y'an cɛ maîtrise i bɛ choix dɔ de kɛ joona yanni an ka se niveau dɔ ma. I b'a faamu. I yɛrɛ de b'a jateminɛ dɛ sinon kɔni n ye kalan kɛ ni fɛn kɛ o wɛrɛ kɛ joona. Non ne ka lexi yɛrɛ bɔra ka ci ne bolo ko n'a fɔra k'ale y'a si bɛ kɛ baara la k'anw don ekɔli la ka na se anw tilala kalan ma hali sisan an tɛ ka baara sɔrɔ olu bɛ se k'an nafa dun cogo min. Wala ne yɛrɛ sigilen fo ka ma se ka daraka dun quoi n bɔra ka taa ni yɛrɛ ye quoi wallahi. Pourtant a ka kuma ye tiɲɛ. Denkɛ san 30 hali sisan e ma se ka foyi kɛ so kɔnɔ muso furulen don k'a d'i ma fana. Non ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi diɲɛlatigɛ nɛgɛ foyi tɛ ne la quoi wallahi. N ka cɛ n bɛna min f'i ye i ka lexi dɔrɔn tɛ dɛ nin ye lexi in bɛɛ de ye. E yɛrɛ b'i ja e ka lexi ye muso furu ka d'e ma. A bɛ ko an ka ɲɛ don an ka lexi ɲɛna muso furu ka d'an ma. Muso furu tɛ lafiya kɛ muso furu in fana ye coronin dɔ de ye. Kana na fɔ k'i bɛ waso an na san ka cɛ ma. O dabila. Cɛ ɲɛlen don anw dun filɛ anw tiɲɛlen de don. Ayi sa a kana muso furu kɛ koba ye sa. E dun filɛ e y'i ja e ka lexi a furu ka d'e ma anw dun filɛ tɛ se ka kuma fɔ an ka lexi ɲɛna o. A tɛ n'a fɔ e bɛ ka kɛlɛ k'aw n'an sigilen yan. Mais ne b'aw kɛlɛ cogo ne terikɛ t'aw ya. Ayi mais nin kɔrɔmatigɛ yɛrɛ ye n ka cɛ nin ye kɔrɔmatigɛ de ye. Don o don e de bɛ don an ka nin sujet gɛlɛn bɛɛ. A ka ɲi sa a ka ɲi ne bɛ ka na n ka gɛlɛya fɔ aw ɲɛna n ko gɛlɛya bɛ ne kan ne tɛ ka baara sɔrɔ lexi bɛ ne da la ni jiginni ye gɛrɛ min fana n bɛ ka na gɛrɛ na a fana bɛ ka essayer k'aw da sogo fana ma a ka ɲi ne bɛ taa ni yɛrɛ quoi. N'anw bɛ k'a jir'i la k'a fɔ ko c'est bon a ka ɲi c'est bon. Ni ka problème posé anw de la. Problème dan so kɔnɔna de problème dan so kɔnɔna de. Anw bɛ min fɔ an ka famille an tɛna fɔ gɛrɛ na. Ni problème min b'i da i b'a fɔ famille na kan'o fɔ gɛrɛ na o. Nin ko yɛrɛ dugu na Maro ye ne kunkolo sufɛ de. T'ale ka sitɔni in ja ne bɛ fɛ ka taa. N ka cɛ cogo di n ka cɛ. Ne b'a dɔn n ka cɛ bi teko in tɛna bɔ i delilen don. Ne bɛ fɛ ka taa kara yɛrɛ de san wa parce que Maro nana ka susu fara mɔgɔw susi ka ca. B'a bila fɔlɔ. B'a bila. Sinon a ma ɲi ne b'a bila. Ok koba tɛ yen. B'a bila. Ne cɛ ye de. Togo bɛn bolo k'a bɛna ɲina kɔ a y'a ta tuguni. Bi ta mɛn yɔrɔ min na an ka gɛrɛ yɛrɛ ci siɲɛ kelen wala an ka gɛrɛ ci wala. Cɛ ɲɛ tɛ ka sɔrɔ ko la a bɛɛ n'ala cɛ ninnu ta ka na an ka cɛ. So mandi gɛrɛ mandi ne taara o mina ye tuguni. Bɔ an tɛ. Ne yɛrɛ mago tun b'e la. I bɛ ka taa min? N bɛ ka taa n terikɛ ka réparateur yɔrɔ in na n bɛna taa baro dɔ la yen. N bɔra n terikɛ Samakɛ fɛ yen sisan a ko n ma ko tenue recrutement wulilen don. N y'i ka kuma bɛɛ fɔ a ye i jija i ka s'a fɛ yen joona a bɛ ne ka dossier labɛn i bɛ don tenue na inshallah n'Ala sɔnna a ma. N bɛ fɛ k'o de f'i ye. Bon tenue man di ne ye. Tenue man di Maru mun ka di? Ne ye n ka dossier dɔ entreprise dɔ la olu ko n ma k'u bɛ mɔgɔ ta la quoi n bɛ ka o jateminɛ. U bɛ mɔgɔ ta la Maru ne
e balo ni tini ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ni tini tini man di ye mun ka di ye ne tori yɛrɛ ma Maro est-ce que e bɛ fɛ ka baara kɛ yan Maro est-ce que e bɛ ka miiri sini na mais d'ailleurs n yɛrɛ tɛna kuma kɛnɛ ma tan yɛrɛ i bɛ tila k'an sɔrɔ so kɔnɔ Seliya yɛrɛ bɛna mɔgɔ ta a tigɛ ma Ajaratu ji kɛ sali la ka di yan ka seliji ta Ajaratu Maro dun astagfirullah halisa ni ɛri Maro dalen don ne ka so kɔnɔ sunɔgɔ la e m'a lawuli Ne m'a lawuli fɔlɔ. fɔlɔ yɛrɛ Maru tɛ yan bɔ yan Maru hakili la ko ne ye n ka du jɔ faden sagoya la dɛ est ce que dondala ko b'e kɔnɔ Maru kunun ne ko e ma Maru n ko min don ten ne ko ten ni man di k'i taara i ka dossier don baara dɔ la heure jumɛn bɛ halisa e dalen don ne ka so kɔnɔ sunɔgɔ la Maru est ce que kuma b'e changer a a bɛ kɔnɔ ko ne bɛna n sigi e baloli la Maru taaɲɛ bɛ mɔgɔ min kɔnɔ o de bɛ dɛmɛ ne ɲɛ b'e la cogo min na tan Maru taaɲɛ t'e kɔnɔ kunun dɔrɔn ne ye lasigi mɛlɛkɛni na sigi ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ a ye bi bɛ n'i da ka kunun ta juguya ni bi ta ye kan kɔrɔbɔli de don wa hali e senna samara mun e b'a dɔn ka yala ne t'a de don n'i y'a mɛn e bɛ n ka fɛnw don ne mun minɛ la de Maru i bɛ bɔ ka taa baara kɛ i bɛ taa baara kɛ i bɛ ka luwanze ta i ni muso ka taa yɛlɛma i ka ne ka du to yen parce que e ka dusukasi tɛ se ka ne faga quoi ne ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ den bɛ ka ko k'u ye wa a kɛra cogo di ma i tɛna bɔ a man kɛnɛ dɛ a ka bana wulila Halo, Mira. Halo. telepon ke dokter Udah. ma a ka fisa Ma, i filɛ nin k'i fanga bana labɔ i tɛ sabali a bɛ yɔrɔ min na a tɛ fɛ k'i ye bɔ i ka t'i senaya la
Sabal de mari. Oh, mais ni noté, ni ma fait fois aller de biga prendre. E note. Ite boy gata doke. E sibe rom na bi. Ere kan i fani i bauta. Ite foila. E mari ge miri don koi. Sabal de. Aga, nem. Iga kila gata doktor wile gana. Cɛ cɛ ye sura bɔlɔ ye ouais. Cɛ ne yɛrɛ dusu bɔlen de don walahi. Voilà. E dusu bɛ bɔ kɛ parce que Cristiano ka record bɛɛ ba ci ka ban. Cɛ o tɛ sa e ma faamu de o. A tun bɛ ka taa cogo e ma faamu de o. Jumɛn? Kirisi bɛ A cɛ nin ti kɛ cogo ye dɛ. Madu ne bɛ yen. Maru. Dɔw ma mɛn don o don i bɛ na ni siɲɛ wura de ye mun ne kɛra bi tugu. I b'a dɔn diɲɛlatigɛ nin ye ko yɛrɛ. An mun de bɛ dɔ fɔ an ye k'an bɛ se ka min faamu o Wari fɛ. banni la o. Musokɔrɔba taara ne lawuli sɔgɔmada ka kɛ mankan fan bɛɛ fɛ fo a ka bana wuli. Musokɔrɔba fana nana wa nin ye de nɔ ye n'i y'a ye cɛkɔrɔba ka bana wulila nin ye de nɔ ye. C'est comme malheur fɛn fɛn bɛ du kɔnɔ ne de dɔn. Cɛ ne y'o f'i ɲɛna a mɛnna koyi. Cɛ jɔn ni yɛrɛ faga ɲa ne yɛrɛ mais i yɛrɛ fana b'i fasa fili dɛ la. Parce que problème ye min ye a bɛ du masa bɛɛ kɔnɔ n ka cɛ a tila bɛɛ plupart quoi. Ko anw yɛrɛ denkɛ fɔlɔw de ye du yɛrɛ problème ye n ka cɛ. Ko i b'a assumer de fɛnɛ dɛ. Ne ko an ma se ka t'e sigi bi. An cɛ tɛ wa an ka cɛ. N ka cɛ a bɛ n'a fɔ ko t'e da la. Ne bɛ siran nin yan. E yɛrɛ n ko ni fini de tun b'e la kunun. An ka cɛ a bɛ kɛnɛ kɛ mun se de b'an ɲɛ yan. Se t'an E ɲɛ. yɛrɛ fana bɛ ten dɔn. Anw tɛ charger koyi. On a toujours i ka baara de y'o ye quoi. Anw bɛ taa nin. Anw ye ko 12 bɛ taa nin awɔ. I b'a dɔn n'i ko k'i ka dugu ka jan dɔ b'o ɲɛ kuwa. Ne yɛrɛ bɛ nin kulonkɛba in minɛ jan ne ka fisa n'aw ye. E ka bisa n'o ye diyagoya de ye o. E fa bɛ sara ta kalo la an dun filɛ nin ye an fa tɛ sara ta o. N'an ye min kɛ don min an b'o wari de minɛ. O tɛ fonction dɔn yɛrɛ. Ni bulon bɛ kɛ don min an tɛ wari sɔrɔ o. Kuma tɛ ka dumuni kɛ. Vraiment dugu in jalen don. Pourquoi ne dossier dɔ yɔrɔ dɔ o mɔgɔw tɛ ka ne wele dɛ. Nin ye lamari ye. Allo. Awɔ n ma. Ko taara o ŋa cɛ ma. I fa ka bana juguyara koyi. I ka na dɛ. Awɔ n bɛna sisan n bɛna. A juguyara. Awɔ ni n terikɛ de don awɔ an bɛna sisan an bɛna. Mun de kɛra? Ko Lexi ka bana juguyara a ye n dɛmɛ an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Awɔ. Ala. A cɛ denmisɛnninw n'u nana. Ayi n ka ca an ka taa sa an ka taa sa. Ma. I fa ka bana. Dale. Maru est-ce que taxi doit y hein? Yɛlɛnna dɔɔnin. Dɔkitɛri bɛ yan dɛ. Dɔkitɛri an dɛmɛ.
Ayah lo tak orang tu orang macam mana? Barai. Apa ni wila amena? Ay, awula bi. Muni selama. Ay bo. Ay bo. Yoro jumɛn bɛ k'i dimi? Docteur, Hein? ɲamɛ ka maru wele ka di yan. Madu. Madu. Ah. Ela. Maru. Madu mana je? Maru. Maru. Wah, Maru. ha? Awasa. Maru. Maru yi jugu tɛ ne ko ye. Maru yi fa ne ye. Kuma dabila k'i da bɔ. Maru ne t'a dɔn ne bɛ bɔ bana in na ne bɛ to bana in na Maru ne t'a dɔn. Bɔ i bɛ bɔ a la, i bɛ bɔ a la. Maru ne bɛna taa k'i to tɔgɔ ŋo ni ne ye. Maru yi kɔmɔ go ne ko ye. Maru. I bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Maru Ala ka bɛɛ nɔgɔya i ye. E Maru yafa ne ma den masaya la. A ye bɔ, e ma foyi kɛ, e ma foyi kɛ bɔ. Maru ne tun bɛ fɛ i ka ɲa de. O de tun ka di ne ye. Juguya tɛ. Ne tɛ se ka k'e ma jugu ye Maru. Maru. Bɔ. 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 Eh, bɔ. Docteur.